Conseil des ministres mun a kɔni bolo dala jumadon ni o bɛ fɔ ma ko vendredi novembre tile 10 tile saba fila ni mugan ni fila a bɛ fɔ ma ko chapitre des mesures législatives réglementaires mun bɛ tali kɛ an ka kiiritigɛso minisiri ani bunahadamadenw ka hakɛ sabatili o minisiri ale ka wa hakilina o la a bɛ fɔ ma ko projet de texte mun bɛ sanga kɛrɛnkɛrɛnya la a bɛ fɔ ma ko pôle national de lutte contre la cybercriminalité ka o ko bila sen kan ka a sinsin kosɛbɛ wa a baaratigiw ale ni a kan ka bila hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na ko bi mun bɛ tali kɛ an ka wa kabako mansin i b'a ye k'a fɔ olu mansin minnu kuma filɛ bi n'a bɛ fɔ ma ko ordinateur walima internet o kɔni yakubalen bɛ cogo min na ko bi k'o talen bɛ ɲɛ kosɛbɛ sabula a yiriwalen don diɲɛ naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ wa jamana ka yiriwali sɔrɔ bunakun kan ale ni wa taabolo wɛrɛ la ko i b'a ye k'a fɔ a bɛ don minɛn kɔnɔna la wa a kɛlen bɛ sababu ye bi fana mun bɛ tali kɛ ka se ka dɔ fara yanganw kan wa maaw bɛ kan ka baara minnu kɛ jamana yɛrɛ kan ka baara minnu kɛ i b'a ye k'a fɔ a kan ka bila hukumu kɔnɔ mun bɛ tali kɛ diɲɛ television yɛrɛ tagabolo o la an bɛ don min na ko bi nka ka dɔn k'a fɔ mun bɛ tali kɛ wa réseau n'a bɛ fɔ ma ko réseaux sociaux bɔlɔlɔ sanfɛ la baara ninnu n'a bɛ fɔ ma ko internet dalasurunya la k'i b'a ye k'a fɔ wa hakilina jugu dɔw fana bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ ka réseau in ta ka baara wɛrɛ kɛ n'a ye mun bɛ kɛ sababu ye ka maaw kɔni dankari kɛ o la maaw jaw maaw tɔgɔ maaw hakilina ka se ka dankari kɛ o la o de la fɔ ma ko cybercriminalité ka se ka fɛɛrɛw bila sen kan cogo min na wa maa minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ nin waleyaw cɛjugu kɛ bolo ka se ka da o kan cogo min na ka o ɲɛgi komi sariya ye a fɔ cogo min na k'i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi an ka jamana ɲɛmaaw conseil des ministres in na hakilina ta la k'a bila minɛn mun kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la mun bɛ tɛmɛtali kɛ nin waleya cɛjugu la yaasa ka se ka dankari kɔni kɛ a la k'i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ ma ko pôle économique et financier en matière de lutte contre la corruption et du pôle judiciaire spécialisé en matière de lutte contre le terrorisme et la criminalité transnationale la k'i b'a ye k'a fɔ o kɔnɔ ka don kosɛbɛ fɛn fɛn bɛ yen ni olu ka wulikajɔ kɔni bɛ yen maaw bɛ yuruguyurugu ta siraw fɛn fɛn ta bɔlɔlɔ sanfɛ ka namarakow kɔni boloda ka se ka nafolo fana suɲɛ siraw fɛ cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko sariya kɔni ye a kɔ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛla ka se ka kilan in ta k'a bila o minɛn de kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ Bamakɔ tribunal de grande instance commune 4 la i b'a ye k'a fɔ wa pôle judiciaire national a bɛna cɔngɔ yen nɔ ka se ka dankari kɛ maajugu ninnu la n'a bɛ fɔ ma ko wa cybercriminalité n'i y'a ta k'a lajɛ a kɔni a ka wa kundama bɛna jɛnya ka Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔni de lamini n'a bɛ fɔ ma ko compétence nationale la i b'a ye k'a fɔ ko yɔrɔ bɛ yɔrɔ la ko a sen tɛna se yɔrɔ min na ayi a bɛna baaraw kɔni boloda ɲɛgili minnu fana kan ka se ka ta ka maa ninnu sɛgɛrɛ ni o minɛ la k'i b'a ye k'a fɔ o kan ka bila o minɛn kɔnɔ Mali tribunal bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o bonya de la commune 4 tribunal ma ka jira k'a fɔ ko nin hakilina minnu talen filɛ a bɛna kɛ sababu ye ka se ka bolodaliw kɛ cogoya minnu la o bɛ maa minnu bɛ ni o nɔ minɛla nin waleya siraw fɛ wulikajɔ kan ka ta k'o sɛgɛrɛ cogo min na k'o sɛnsɛn fo ka taa boloda o fana kan ka tila tuguni k'a lajɛ wa cakɛda minnu fana bɛna bila ka se ka nin baaraw kɔni kɛ n'a bɛ fɔ ma ko brigade spécialisée bɛɛ ye k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen na a ko kɔnɔ ka taa se mun bɛ tali kɛ wa bɛnɲɔgɔnya bɛ se ka na cogo min na hakilina in bɛ fɛn minnu kɔni nɔfɛ yaasa ka se ka an ka kiiri tigɛlamaw ka baara fana nɔgɔya u bolo o kɔfɛ tuguni ka se ka fu siri nin baarajugu kɛbaw o fana la bɛɛ ye k'a fɔ ko hakilina in talen bɛ ka se k'a bila olu minɛnw de kɔnɔna la Bamakɔ novembre tile 11 san 2022 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Dagne officier de l'ordre national ale bolonɔ b'a la